الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فوليني ولنموندو أموتاكو ونيسي أو بلا جليماني سنغينا أو فنفمك عن لجي شرفلا جبرانينكا جمانين كونو جمانين كوكا أو جموكا كنكرانين كنكا anya fo yeko ni watina ambe Côte d'Ivoire kren yala uka fabala ka kaini anga mali conseil islamique nyama ba Seydi Shirus Mamaran Haidara alebe tamamina Côte d'Ivoire mawludu ni abora ka nyina maya no ye Jamiatul Ansardin bolo faraba mi Côte d'Ivoire uluka mawludu labeni amba donc fo kenen aden faya kundule no ankara mako baduma no Cheikh Ladi Ndiaye bi ala sonama anana akademia ya grand basam ayam bismillah ni ala ni kila sonama amena boro nyonya uke okumu kono yani anga do baraw konana anga aywa kalima dalaba ambolo ya no shehu ireka bismillah kelay amena dakunye fla dalima alebe shehu bismillah kene kono ami soroka do baro kono ni ala ka jey bismillah. أحب النبي الهاشمي محمدا أحب النبي العربي محمدا أجل الورى ذاتا واسلا وماتدا واتيابا نفسا وأسولهم يدا أطاب له الرحمن نشأ ومولدا فما زال ممن خالف لك يبرو لقد مجدت منه أبر ممجدين على كل ما يؤذي لدى رب منجد فلا قدر إلا دون قدر محمد فلا قدر إلا دون قدر محمد وحسبك بالصديق تلوى محمد تزينت الدنيا بالنور محمد خبت النار إبليس بنور محمد وحب رسول الله حبا مويدا وعمداه بالحق غير مفند وإن بلغ المطلوب بالمدي مشتد بلغنا بالمدي الهاشمي محمد زراق نيما إن يطاول علوده فكم سيد فيها منوط بسيدي وحسبك بالصديق تلوى محمد وبسيد الفاروق حسبي مقدي صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي أفسي يا رسول الله. ambi foki wala nyimondo hakilla niye bismillah la son heremade ni ala kira ba jansay ambi do ke ala ka nafa ni kira barkay anya ko ye ka forma nga kramko bado feya ma dugulente je kona Cheikh Ladi Ndiaye ala ka ina ka choro bala o fana te ma dugulin ko di par jamana ka kabini kunu fukate se bi ala sonama anya fo ye chumina kenen den faya kumbale di bulu anya kanu kana bara nunu be kuncele kana ni sikinke ni aye wala amina bismillah da kunya klin akoke fuliye kanye si fleba bela jele mani watina ama ko Cheikh Ladi assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah shirif la jabarani kan bien fantan nani bela jele ni watina amika laje da kunya klin ka lase anga flel kala bela jele mani watina alhamdulillah rabbil alamin amba rafu ka ala walid mandon ala min sona ka ni don fana yiranna ala ka don kono naam pardon la unité marché la ka don do kitay mais don bay ala ka don Allahu akbar ala ka don ala le bo don abal lat ka jone ka ko don ni ala sona bi fana anya ka télévision ba ni islamaya de télé ni islamaya ka noro de télé no ye sharifulay min be kuma ala ko adamadiyanka maraka adamadiyan yɛrɛ nafa kan ni an ka karamɔgɔ cɛba n'o ye Usman Sherif Mamaran Haidara n'o y'a sababu ye ka diɲɛ bɛɛ lumière don ni télé min ye n'o nana yɛrɛ sɔrɔ anw fɛ bi an bɛ ala fo
ka yira k'a fɔ ala ka loni latigɛ ka kojugu wallahi ala ka latigɛ o de kɔni bɛ adamaden nali ye diɲɛ kɔnɔ parce que an bɛɛ tun bɛ nana mais jani kala latigɛ dɔw de bɛ yen latigɛ minnu kɛla o kɔnna i yɛrɛ nali ɲɛ n'o don sera maa tɛ se k'o mɛn o don dɔw ye bi ye ni tun labɛnna ala bolo aw tun t'a dɔn ne t'a dɔn mais ala tɔgɔla bɛna kɛ n'o don fana sera wajibi don an bɛ ala de fo anw ka fangama la an ka dɔnni ma na an ka se ma na mais ala ka hinɛ de nana ala ka latigɛ kala d'anw ma n'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi ka ɲɔgɔn baroya ɲɔgɔn ni a sababu bɔra joona n'o y'an ka karamɔgɔcɛba ye Usman Sherif Madan an b'a fo an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an b'a ka balimaw bɛɛ fo an b'a jɛɲɔgɔn bɛɛ fo an b'a kalandenw bɛɛ fo spécialement an bɛ ansar bɛɛ lajɛlen fo o mun kɛra sababu ye ka lana jama nin kɔrɔ ni hɛrɛ ye a b'o fo o waleɲuman dɔn u ka ŋa ɲɛnɛmaya siga t'a la cɛw diyara an ye kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɛnɛ in kun ye mawuludu ye alakira ko sallallahu alaihi wa sallam an y'a ye k'a fɔ i fana ye alakira mɔgɔ ye wa i ye mɔgɔ ye min fana bɛ alakira ka denw olu la ɲɛnɛmaya la n'o ye mawuludu ye i ka taa sira b'o kan ka nin jama in ye Felicia ye ndolanci kɛnɛba ye maa hakɛ min kun bɛ yen ka u kafo k'a fɔ ko kafo tɛ foyi ye ko alakira bangeli nin n'a ɲɔgɔnnaw la an sufi mɔgɔ an ka yeta ye juma ye a la sufiya tɛ foyi ye ala dɔn kɔ ala dɔn Allahu akbar i tɛ se ka ala dɔn n'i ma alakira dɔn sallallahu alaihi wa sallam fɛn fila don olu tɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka ala ka kɔnɔna filɛ fɛn saba bɛ ala m'olu bɔ ɲɔgɔn na donc anw ma k'olu bɔ ɲɔgɔn na Allahu akbar ayi o ye fɛn saba ye a fɔlɔ ala ko de wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azim naam a ko ten ko ni maa min tugula ale ala la ale ala le ko bɛɛ ye maa ma dɔn ma a ka kira fara yɛrɛ kan Allahu akbar o ye ko ba de ye o ye ko belebeleba ye maa min tɛ n ka ko ye mais n ka min sugandi ka fara n yɛrɛ kan o ye ko ba ye o ye ko ba ye an ka ala de ye jɔn ye o de ye Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam donc i tɛ se ka ala ni alakira bɔ ɲɔgɔn na n'i ko ala i ko kira fɛn fila don ala ka sɛbɛnni kɛ a ka sabati ni jɔn ye alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam dalilu min tun b'a bolo a ko di kira le ma n'o ye mun ne kuranɛ ye Allahu akbar mɔgɔ min kɛra i ka diɲɛlatigɛ sababu ye kɛ ala dɔn i ka ala min bɛ i ye o y'o tigilamɔgɔ de ye Allahu akbar nin ye kumaba ye dɛ kumaba don i ka ala min bɛ i ye o y'o de ye c'est comme bangebaga ni den ala bɛ danni kɛ mais a b'a kalifa bangebaga ma o ye tiɲɛ bangebaga bɛ kɛ sababu ye bangebaga bɛ kɛ sababu ye o kosɔn ko n'i ko filanan ye jumɛn ye a ko shukuru lillah wa shukuru liwalidayn ala ni waleɲuman kɔfɛ jɔn de bɛna fara o kan i bangebaga fila Allahu akbar o kosɔn ala b'a fɔ wa abrazahu illa rifiqihi naam ko tumana min na n ka latigɛ ko n bɛna adamaden da n k'a di jɔn ma n k'a bɔ ka da hinɛbaga fila ma a hinɛbaga fila a hinɛbaga fila ye jɔn ye a fa n'a ba Allahu akbar n'olu tun ma hinɛ la an tɛ bi sɔrɔ joli k'a ta faga a caman joli bana ta la a caman min k'a ta balo ka kɛ mɔgɔ ye fo bi o bɛ sigi ka kɛ adamaden ye o kosɔn ala kira ko alayhi salatu wasalam a ko ridallah fi ridal walidayni sakhatullah fi sakhatil walidayn Allahu akbar jɔn bɛ kira bɔ maasi mais ala ka bangebaga bila ko n y'o hinɛ i la ko ala bɛ hinɛ i la n'o dimina i kɔrɔ ko ala bɛ dimi kɔrɔ bon ala kira dun jɔn bɛ suma o ma ala kira ka hinɛ bi jɔn b'o dɔn wa ma arsalnaka illa rahma lil alamin wallahi fɛn min cira diɲɛ bɛɛ ka hinɛ kama bangebaga ko wɔɔrɔ la wa ba bɛ yen wa abada ba bɛ yen wa abada donc ala kira ka bon ni nin bɛɛ ye sallallahu alaihi wa sallam
atete menika kira don o de ala don naam kira labato o de ala labato tugolo kira la o de tugula ala yɛrɛ la naam madenw n'a k'i diya ala kira ko kɛ ala ka kɛ ka ban Allah n'a k'i diya k'a ala kira ko kɛ ala tilala Allah ala de ko wa rafa'na laka zikra atete moka ala ko nka fɛn min kofɔli kɔrɔta al-awwali wal-akhirin naam هو الأول نعم هو الآخر هو الرسول الله أكبر خير المبعوث الله أكبر فين شيلا كلا كفسدي قالوا علي كان ميتشان فلا سوري كفسا بي خاتم النبيين وإمام المرسلين نعم أنفرا بوكا سباتي إنيانا كايرا إد دالا مينا كوتشاما أنفرا بوكا ما سباتي كابو أودو الله أكبر وسباتي لمبي وسباتي نو atete moka o sabati min kɛra n'aw ma o sabati a ma sabati ni mun ye tɛgɛrɛ fɔ wa jɛnbɛ fɔ wa la an b'o fɔ ni ala dɔn ye ni kalima ye ni duwawu ye a ta'muruna bil-birri o ɲama ni bato de ala dɔn ni bato خير أمة أخرج للناس تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر والله على بقول فيه من طول يومين جمعة أي نكاي نعم أي نتوي كل كفسة بيه وجه دورة توكو مولود غابة كمان جوا فمي كفسة نوي أتين مولود غابة مفو فسرة على نعم على كلاك يبلغنا تقولا سنجي تقول بنيا تقول هنا فانتونا كلي كنا موتونو أي كان يوم في أكره بنيونا ما جوا بيه كفسة نوي الله أتين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين الله أكبر هم دوا كفسة بيه من مغولك تعالى إسلام هو أنوا أنوا فوا لا أنوا على نكرة كما هو لك تعلم على لما أولي أنوا كذا جاي أنوا فرابي على صورة دي براجي من صورة وباهم بو أنوا تبغى يعني أنت جورني من ميكا كذي ميولي على كرامة بلاسي دام كرتين كيودي كرتين كيودي على كمين كرتين يبغى مكة يبغى كرتين على كلام في بيقولي يبغى كوفي إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله الله أكبر نياكا بي على في نتنا يو على بي يني مو على كتاماسيرو على كفمو على كل إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآية لأولي الألباب الذين يسخنون خياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الله ربنا من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار الله أكبر أشغني ولا على قولي إن في خلق السماوات والأرض أكو كما كو فلي دي على كدانينا ساغولو فلي يبادو تلو تاكرو خلق السماوات بلا أمل وبسط الأرض بلا أركان نعم وخلق الخلق بكون فيكون الله أكبر على كو فلي أكو nga sangolo joakuna lu man takoro nga du ko fese na makeni supporter fente ko le kelme kamene nga dani ke ni ga mokun dani ke la kera ala be mu ni ka sangolo fle do be ala ibe mu ka kabakula on be fin de l'année folo ka fin do akoro wallahi ni kay boni am sans fait biye de bakoro ala ka biye be la ilaha illallah muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam ati wala ala ka biye ala fola kira jorana yi wala ala ka biye allahu akbar kira de jorana yi kayira yoro yoro nyabada ni ka ala ko ma do be kira yi be so allahu akbar yabe sura ta ko ni kana bina to di ala kira ko yira anna ko be kene ala kallati ala kallati washito do mashito do fo ala o ko so fe sababu o te don nam abadan il y a fe sababu ikini na se te don allah ibita de tala aforo ala te don al mulkul mutalaqan ma mi kam mala masama do ibi do do ala te fo do allah ite mi do de kacha ala ke kabako flana di bo do pour na te don ibi do ala
Qur'an kelen Allahu akbar Qur'an te donne ike ta famille ta la dore da musafir comment on appelle ça mufassiruna naam bébé da fasalita tout ya fam cogo ya fam cogo ne ba fasalita iba ne ko be harf kelen urufu nunu be kele akala cogo nunu be kele mais bébé ba fam cogo la waaw bébé explication do dama alors que comment ka kelen no mais bébé ta di tay harfu be ko ko haksiri mo tolu lo naam iba kala cogo ne be makati isega foi fala sabana mi bodo ma shiti ala krado sallallahu alaihi wasallam ala kira annahu bashar law annahu khayr khalq Allah ikala adama dino itado ikala ni dai adama diani min bani ala chito do itado melekere ta ala krado wow meleko danarom ala krado menay kuma ko danarom ala ko la bo sanfe mi daw danarom ala krado boloka Allah fekele ne be do kan fala kray ala di ko fure kafiriya mais hakki be min ala krado ben bo beka atimano beka wow akra kuri ala kuri shehu ni baroka di shehu an kuru ala ko inna Allah wa malaikatu yusalluna ala nabi ala be selwa ay ika yi juma ko ala ko meselna nay ala be suwa ala be hijiwa ala be jakabo ma ko inna Allah akul ni ala nam yusalluna ala nabi نير بك صلاتك كذلك محمد لا اله الا الله محمد ابدا وهي حكي دارس اي حاسد يا دم صلاتو يركز دما بادم دي كان هونا صلاتو دما بك جرمو يافا صلاتو دما ببركه دويرا دي بك بركه صلاتو تي اي ببركه الله اكبر ni be fe ala ka soli salatu dam ni be ka noro soli ala ke dube salatu fente mi de salatu bo parce ala be o meleko boleke ala ko nyoleke Allah ala ko ibuleke ngolo kero ka chaw be ko jon ala nabi li rasul Allah akbar ala kala tan fo na ya fam ya ka fo ula lañini fam fam be ni ambo jama ka fo ke ala kira kan ni misa tala bin tala kana ka kedi ni nam sakra ala kala ko salama ko be eka salama don joy kira iki fa don joy kira iki ba don joy kira iki frunso don joy kira iki haramu don joy kira iki halal don joy kira ibe fe ka mo refo ni Allah akbar ibe la harad dona ibe na tala mun kama kira ibe le tor la bi haramu na kana ke mun kama joga fi kira de afa ala ka fi ya atabra jofe kira atabra mi fe boto do mana ko to sababu ma ni tulo ko to iri o ma kisili ni tulo ala tako igayna ala ko fi amma fakire ko man ni illaha warra wa rasul faqat qudit ale damatere ale ta fola min ka sabati ko ko ala kray faqat faza fawzan azim kawri gayna ka mu yoro so bika boli betay azim ya ala ma ko tulo ala ka ta to ala kra ta ko fi azim so Allahu akbar est-ce que mo famia ni famu bay salamo pas mo de famia ko don dina ni mo shitate nam beka fa beta tola nam mais ambe bejon so ala kel na mejon so kala kel nam ako mi den ke me mi woro don ba ko tila mais do be fe ka sai no fe nam jan tabulo Allahu akbar mo ta bal ko go i to fa ide edu fa o bela ide fa o be Allahu akbar to jay tabulo fi ko de famia cewo famiyara kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ayi sisan ala ka hakiliw dayɛlɛ aw bɛ ka min fɔ an ye an ka se k'a faamu a bɛ mɔgɔw lafiya an ka ɲininkali filanan bɛ na taa min kan cewo an y'a ye mɔlidu dun i kumara cogo min ne yɛrɛ kɔni a ye ne dabali ban kosɛbɛ parce que an b'a ye k'a fɔ tiɲɛna mɔgɔw kɔni bɛ kuma ɲɔgɔn kan mɛ bi e bɛ jɔyɔrɔ min na ani alihamudulilayi i yɛrɛ bɛ cogo min na a man ca dɔɔninkɛla la ka se ka kuma a ɲɔgɔnna dɔɔninkɛla wɛrɛ kan ni jamaba in toro i jɔ ka kuma min fɔ
Usman Madan Haidara kan k'a fɔ ko a bɛ baara minnu na ɲɛ b'a la wa silamɛya jigiya de don. Bon nin waati laban in na ale y'a jira k'a fɔ il faut que silamɛw k'u ɲɛ yɛlɛ u ka fara ɲɔgɔn kan u ka taabolo ko kɛlɛw dabila ko parce que mɔgɔ wɛrɛw bɛ fɛ ka silamɛya détruire ko silamɛw k'a to ni mɔgɔw ka jɛ mɔgɔ min tɛ diinɛ silamɛya diinɛ la u ka viw kɛrɛfɛ hakilina jumɛn de bɛ yen ani fana i tun bɛ ka kuma min fɔ i ɲɛ bɛ mun na cɛkɔrɔba in na ni mɔgɔ tɔw tɛ k'a ye. Allahu akbar. Mbadenw n bɛna min f'i ye ala n'a ka ala ya bɛɛ t'a fɛ. Oui. Oublie kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka k'a fɛ parce que bɛɛ tɛ tiɲɛ fɛ. Oui. Kira n'a ka bonya bɛɛ b'a dɔn ye bɛɛ tɛ ka dɔn ye. O ye tiɲɛ. mais mɔgɔ tɛ ala dɔn ka kɛ hasidi. Mɔgɔ tɛ ala dɔn ka kɛ ala dɔn ka kɛ hasidi. mɔgɔ bɛ kalan ka kɛ hasidi mais i tɛ ala dɔn ka kɛ hasidi. O ye tiɲɛ. kalanbagaw de bɛ yen mais ala dɔnbaga ka dɔgɔ. O ye tiɲɛ. Allahu akbar. mɔgɔ ba fɛn fɛn filila a ka dɔnni de ka fili a ka hakili ma fili. a ka dɔnni de y'a fili. a ka dɔnni de ka fili. a k'an kisi ko ye. Bala an bɛ fɔ mun ka fili a ka dɔnni. Haruna bɛ fɔ mun ka fili a ka dɔnni. Iblisa bɛ fɔ mun ka fili a ka dɔnni. Firawuna bɛ fɔ mun ka fili a ka dɔnni. kosɔn dɔnni min bɛ ala ye ala k'o d'a ma. min b'a yɛrɛ ala k'o yira an na. Amin amin amin. ni adamaden k'a yɛrɛ filɛ i fɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen ne tɛ mais ni ka ala filɛ i bɛ bɛɛ bila i ɲɛ i sanfɛ. Allahu akbar. o tɛ mɔgɔ min ko ala o bɔla a ka jamana kɔnɔ e bɛ jamana kɔnɔ kana e fana ko ala ne ma tugu ala i bɛ taa tugu jɔn na. Jɔn a fɔ ne jɔn mariam ni balontan nana dugu kɔnɔ a bɛ balontan ɲɔgɔn de ɲini ka balontan ni dɔnkilidala nana a bɛ dɔnkilidalaw de ɲini hali i ka yafa n ma ni sunguruba nana a bɛ taa sunguruba ɲɔgɔn de ɲini ni nkalontigɛlaw nana a bɛ nkalon ɲɔgɔn de ɲini pourquoi ni ala mɔgɔ nana an tɛ taa ala mɔgɔw nɔfɛ. e ko ala ne ko ala problème bɛ min. problème man kan ka yala. e bɛ seli mais seli problème bɛ min. est ce que jugement bɛ ne bolo wa. jugement yom alkhiyama diɲɛ kɔnɔ ka ɲi jɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta an ka bɛɛ faamuya kɛcogo la i ka diinɛ lase n'a y'a sɔrɔ n'i ka diinɛ lase n'i ma mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ. k'a lase ka sɔrɔ i ma mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ. ala ka interdit silama ma i ka kafiru yɛrɛ ka boli nɛni. a ko n'i ka kafiru ka boli nɛni e ka ala balo bɛ na nɛni i k'i ka silamaya exposé i yɛrɛ kɔlɔsi. nin kuma nin bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ. ne ka kuma kan tɛ o ne tɛ kuma ni ne ye ne tɛ foyi ye bilahi lɔnni yɛrɛ tɛ na ni ala tɛ. Allahu akbar. se tɛ ne ye ala ma min di ne ma ne ka fanga se ka foyi di ala ta kɔfɛ mais n kan ka tile k'a fɔ n bɛna da si ni ala ye. o tɛ dɔɔni ko ni seko ye dɛ a bɛ n'an sɔrɔ a bɛ e sɔrɔ a b'anw sɔrɔ donc baara k'o kama. Allahu akbar. maa min ala ka bonya bonya maa min a kɛla ala fɛ k'a fɛ wallahi ala de ka seefu cɛ bonya n k'a fɔ a ye don fɔlɔ min na ala foli kɛ ko i fa ka baara kɛ i ba ka baara kɛ o bɛɛ ye tiɲɛ mais i yɛrɛ de jɔra. o ye tiɲɛ a yɛrɛ de jɔra. a yɛrɛ de jɔra. adamaden mun bɛ tiɲɛ adamaden hey mɔgɔ caman fa ka baara kɛ o ma baara kɛ dɛ mɔgɔ caman duw tun bɛ yen ala mɔgɔ duw de bɛ yen o sara a bɔra ala mɔgɔ parce que mɔgɔ ma sɔrɔ ka jɔ. o ye tiɲɛ. mɔgɔ dɔw bɛ yen hali t'u fa n'u ba tɔgɔ dɔn olu jɔla bi u fa n'u tɔgɔ bɛ fɔ kama bi ale kama fa kaburu yɔrɔ la a ba kaburu yɔrɔ dɔn mɔgɔ bɛ taa hɔrɔnma ɲini nɔfɛ mun kama parce que ale jɔra a kɛla k'olu hali u su a k'u kunna wolo. walahi. donc adamaden ni ɲana a dɔn maa tɛ ka mɔgɔ duman i t'a kɔn i bɛ k'a fɛ ala bɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye. o ye tiɲɛ. Allahu akbar. mɔgɔ min ka tɔɔrɔ ma s'i ma mɔgɔ min ma k'i la i m'a nɔ ni juguman wɛrɛ ye f'i ɲɛ b'a la dɔrɔn k'o kɔn ne tɔgɔ ye. ne t'o dɔn. ne t'o dɔn ala kana kɛ hasidi ye ala kana n balo ni mɔgɔ dɔ ka hasidiya ye hasidi a t'a yɛrɛ fɛ walahi bilahi a tɛ lafiya fɔlɔ i k'i tɛ maa ma fɛn n'a ma k'i la don o don i b'a ye a bɛ yɛlɛ de. Allahu akbar. parce que min b'a bolo e m'a d'a ma ala de ka d'a ma a m'e ta fana ta e ta bolo min donc anw ka min kala anw lamɔnna ne ma diinɛ sɔrɔ n fa la n fa ma sɔrɔ a fa la fɛnw sɔrɔ a fa la i b'a jate de. a tɛ tɛmɛ o kan.
o kɔni est-ce que faamu n bɛ se ka jate fo mɔgɔ joli a bɛɛ tun ye ala mɔgɔ Allahu akbar o tɛ waso n'a ye mais mɔgɔ tɛ se ka bɔ ala du kɔnɔ ala dɔn du kɔnɔ tasawufu kɔnɔ mara kɔnɔ taribiya kɔnɔ k'i ka fili yɛrɛ ma o mana hakɛ a tɛ se ka kɛ e k'i ka min kala i ma bɔ a kɔnɔ ne de bɛ taribiya o de bɛ ala ye o de bɛ kolo o de bɛ mɔgɔ wɛrɛ fisaya i yɛrɛ ye o de bɛ mɔgɔ wɛrɛ bonya i yɛrɛ ye maa maa ko ne ka fisa bɛɛ ye i fa wulila o mɔgɔ tɛ ala sɔrɔ abadan f'i ka bila i kunna bɛɛ ka fisa ni ye i ka bila i kunna ko bɛɛ ka fisa ni ye hali n'i ye fɛnba ye i bɛ ala sɔrɔ ten i ka maa ya kɔrɔ t'a bolo i seko k'a ye min b'a bolo filɛ dɛ kɔnɔ filɛ e seko ye min k'o de kɛ Allahu akbar silamɛ ɲɔgɔn jogo ɲuman tɛ dugukolo kan o a tɛ yen o de tɛ silamɛ ye la ni mɔgɔ min b'an ka diinɛ in na silamɛya kɔrɔ de ye kisi mɔgɔw ma kisi yɛrɛ ma kisi ala ma a saba a bɛɛ b'a la silamɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ silamɛ tɛ baga mɔgɔ wɛrɛ ma silamɛ bɛ siran ala de Allahu akbar nin ye kumabaw ye koyi mɛdenw mɔgɔ tɛ kalan ka nalo sa o ye tiɲɛ ayi karisa kalan ninnu ma nalo ninnu a ma kalan Allahu akbar a bɛ nin de kɔ ala de bɛ adamaden da yɛlɛ kalanbaliya de bɛ datugu de n'anw ka kalan kɛ ka ɲɔgɔn faga de ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ye tɛ ala ta ye Allahu akbar idéologie min b'a la khayru umma ukhrijat naam an bɛɛ ka kɛ mun ye ummatan wahida naam an bɛɛ ka kɛ manto kelen a banna e ko la ilaha illallah ko la ilaha illallah i selila n selila i sunna n sunna i ka jagabɔ ka jagabɔ i ka hiji ka hiji ne ka kafiri ka jahanamadenw bɛ bolo o t'i bolo mais anw de bɛ ɲɔgɔn ma est ce que silamɛ yɛrɛ k'a k'i silamɛɲɔgɔn don jahanama kɔnɔ n'i bɛ sɔn ala ye magana ka kɛ an b'a fɔ bamanankan ko a y'i jugu k'i t'a nata ni jahanama ye bon silamɛ don a ko lan tadkhulu janna hatta tu'minu naam wa lan tu'minu hatta tahabbu kira ko ten ala kira de ko ten ko limaniya min ko ne ye limaniya jɔn dɛ a bɛ sɔrɔ mun na f'a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i ko mɔgɔ bɛ jahanama kɔnɔ ka ban i b'o kɛ o fɛ duguya dan t'o ye da y'o ye dalu tɛ yen bilen dalu tɛ yen tugun e ka ne ɲɛnama don jahanama kɔnɔ masa fɔlɔ i ma hinɛ n na ko ala kan kan da i ko ne ye jahanamaden i ɲiginna n na ala ma sariti den ma k'a sɔrɔ ne ye dɛ siga foyi t'a la o dalu tɛ bolo dɛ siga foyi t'a la an ka waati bɛ ka sɔnsɛn ka se an ka ɲininka laban bɛ kɛ fɛn min kan o de ye sɛku kɛnɛ in mawuludu kɛnɛ parce que ni mawuludu fɔra an ko ala kira an saru ye a denfaya ta k'a d'i ma a ye nisɔndiya jumɛn de s'i ma tuma min na kɛnɛ ko k'a mɛn ni balima k'i i sɛgɛrɛ walahi bilahi o ye ala ka sunna ye o ni balima k'i wele i y'a diya aw ni fa kelen ba kelen ne ma foyi ye a yɛrɛ ko la ne ala ko tɛ Allahu akbar ni min bɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ o ye kungo ye ne ka min ye n ka min ye n ka min mɛn ne fa yɛrɛ tun b'a yɛrɛ lamɛn wallahi a ma se tɛmɛ o kan et dans le nom o kɔrɔ et je ne suis pas là pour dire ce qu'on entend j'entends pas wallahi ne ka n fa ye to an taara bila kasɛti la ne t'a kɔrɔ bɛɛ b'a lamɛn n'an baw bɛɛ b'a lamɛn ne k'o ye ɲa a ma kɛ n kɔfɛ a ma tigi kɔfɛ o kɔrɔ sɛku e yɛrɛ fana jɔra de koyi jɔn ye wajibi ye oui parce que ni sera n'ala k'i bonya oui mɔgɔ wɛrɛ bonya o ye tiɲɛ n'ala kɛl'i fɛ kɛ mɔgɔw fɛ den fɛn nin dira n ma wallahi a diyala n ye et puis n ma don a la ni n kɛrɛ ye naam o ye tiɲɛ n donna ni n yɛrɛ ye parce que n balima don naam o ka ko kan ka na fɛn min b'a kunna wolo ne k'a ko de kɛ wallahi ne man ka kuma jigin o ye tiɲɛ ne ma ka jigi da i kan a jigi tugu o ye tiɲɛ kana kɛ sababu ka jigi tigɛ o ye tiɲɛ i ka janfante yɔrɔ yɔrɔ wallahi jahanama wuli mana o ye mɔgɔ janfa naam a dɔn ka na ni ma ni hɛrɛ ye khiyana naam kana sa kana sa
ni mɔgɔ dalila ka ka dana da i kan naam i ka hɔrɔnya juru n fa ko ma a ko hɔrɔnya juru kana sɔn a bɛ tigɛ ka tuguro ayi kana sɔn a tigɛyɔrɔ la kana kɛ i fana adamaden bɛ filɛ n'i ka hɔrɔnya ani ka danbe siga t'a la fɛn ko n den i ka balo n'i ka saya cɛ ne fɛ ka min mɛn i la o ye nkalon ye a ko hɔrɔn tɛ nkalon tigɛ jayi min kɛra i bolo jayi min bila i bolo Allahu akbar ala ka faamuyali amin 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 a diyara n ye a diyara famille ye a diyara basa min bɛɛ ye a diyara Côte-d'Ivoire silamɛ bɛɛ ye wallahi ne dɔnbaga tɛ yen n kanubaga tɛ yen min tun tɛ Islam na a tɛ tɛmɛ o kan ne yɛrɛ tununa wallahi mɔgɔw bɛ yen n m'a f'u ye u y'a mɛn u nana kariw le climatiser ka mɔgɔw ta kɔnɔ a tɛ tɛmɛ o kan kari climatiser o Allahu akbar hali u ma baara daminɛ fɔlɔ de u nana n'u de ka mɔgɔw cɛ ka taa n'u Allah mɔgɔw bɛ yen olu nana dumuni de kɛ dɔrɔn ka tobili kɛ dɔrɔn buru ni fɛnw ka taa di mɔgɔw ma musabili la mɔgɔw bɛ ne bolo n tɛ se k'a lakali n bɛ bɛɛ f'u ye n bɛ profiter chef de télé fɛ ka oui a sara bɛ ala bolo ala k'o sara a b'a tigi bolo ne bɛ taa ni mobili minnu ye dɔ ka essence k'a kɔnɔ ne yɛrɛ ma dɔ bɛ kelen d'a ma Allahu akbar wallahi billahi ni mɔgɔ ka ɲuman k'a dɔn sa n'o ye tiɲɛ kow kɛla fɛn fɛn kɛla a dɔrɔmɛ ma bɔ ne yɛrɛ kun mɔgɔ de k'a bɛɛ kɛ a dɔrɔmɛ kelen wallahi ko laji ka di kɛ a ka di kɛ ne ma foyi kɛ minnu k'an kanu ka dɔn ko n bɛ min na olu de k'a bɛɛ kɛ fɛn min diri b'a min kama i b'a don a la o yɛrɛ ŋaniya de ka ɲi n b'o f'i ye dɛ ka na sigi ŋani kɛ n'i ma min kɛ a fɔ dɛ ne ma foyi kɛ bɔr'i yɛrɛ de la o i ka faamu donc n'i ka ɲuman sarata ala b'a a ta fanga jigi yɛrɛ o ye tiɲɛ a bɛ na n'a sababu ye o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ ye ni sutura bɛ tɛmɛ mun kan stade fa kɛnɛmala cogɔrɔ la ka taa ka na accident kelen ma kɛ wallahi depuis a fa la don min na fo ka taa fɛ so o so an bɛ duwawu de kalan fo ka taa ni ko nin tɛmɛ ala ka ɲuman daminɛ fo ka taa ni maa ka ko d'i ma i jija a ka ɲa dɛ wallahi nin ye tiɲɛ ye dɛ nin kɛra mɔgɔ ɲɛ bɛ min na anw ka min k'a la ka duwawu min k'a la Allah ye shahid wallahi ala fara k'an mɛn ala k'i sara ala an ma dégâts kelen min ye an ma complication kelen sɔrɔ foyi wɛrɛ m'an sɔrɔ an bɛ ala fo o ye tiɲɛ parce que jɔyɔrɔ min tun b'an na aw to ka bon ni ko wɛrɛ ye wallahi ni ɲɔgɔn kana don jamana in kɔnɔ ka na don stade kɔnɔ ka na nin bɛɛ kɛ ka bɔ ka taa o kɛ accident an bɛ mun ɲini ala bolo ala wale ɲuman dɔn ala kana ka wale ɲuman dɔn cɛw yɛrɛ i bɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn i ye bonya min kɛ fana ala b'i sara a la nin bɛɛ kɔfɛ foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ ka da nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan an bɛ chef de la télé fo min ye e jaro yɛrɛ ye ani an ka kulubali cɛ ani an balima cɛ ani Ibrahima Baw Diko an frère balimafɛn ka foli di an yɛrɛ wolofa ma ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a tun bɛ yen nɔ an y'a ye ale de y'an fa ye Basamiya imamba misiri san 100 kɔ a fa le ka jɔ Allahu akbar a fa ka misiri san 1900 a tera ka san 1904 a ka san minnu bolo hali sisan a seere a papier bele ka san hakɛ min a bɛ sɛbɛn don Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o kan ale de ne fa dɔgɔkɛ ye n b'o de fɔ a ye ale de ne fa ye ale kɔrɔkɛ de sara mɛ ne fa bɛ yen wallahi n'o ye tiɲɛ ye Njayi n'o ye tiɲɛ ye ka faamu ne fa y'ale an bɛɛ fa y'ale o kosɔn n bɛ taa kuma tuma na min na n taara Sonsori ka duwawu ɲini a kɛra n tilala n bɛ taa Sonsori ka duwawu ɲini ala ka min bila min ye don min na sɔn n'o ye tiɲɛ ye ale n'a ka maabaya a tun b'a denw bɔ ka taga o kɛra a b'a dɔn an bɛ sɔrɔ ɲuman kɛ an b'a fo a ka yɛrɛ dɔn maa bɛ tugu i den kɔ a man ca dɛ a man ca ko e de kɛra a taga mɛ a m'o filɛ dɛ a m'o filɛ téléphone tun b'an bolo Basama a ka taa 5 ye maa k'a bɛɛ to yen ka taa mun kɛ ka taa n balimacɛ jigi to wallahi parce que ale jigi t'u la a kɛra an b'an fa fo an bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ta la kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo mais précisément an bɛ alimami fo alimami Konate alimami Konate Cheikh Konate dencɛ awɔ don o don an bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ wele a kɔnɔ Allahu akbar a ka président national Ɲagadu
ni cɛ b'a bolo ɲama don y'a ka cɛ dɔ ye Allahu akbar. hali binna kuma na Allahu a ka hami bɛɛ ye karamɔgɔ nana f'a ka kɛ koba ye fo ka se ɲama dɔ lɔngo la an bɛ kuma Allah. n bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ fo Amen. ka taa santi fo tuma ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la u sara bɛ jɔn bolo Allah. n bɛ dugawu kɛ n terikɛ Harun Rashid Rashid. ala ka kɛnɛya d'a ma Amin, amin, amin. ala ka kɛnɛya d'a ma Amin, amin. karamɔgɔ yɛrɛ ka ne ka nimero di Harun ani bi cɛ bonya min b'a cɛ ala b'a dɔn Allahu akbar. Mimi an b'a fo u bɛɛ an k'u sɔrɔ bɛɛ dɔ fɛ karamɔgɔ a denbaya bɛɛ ka taa Sheriff n'a dɔgɔnin bɛɛ la ka taa Badara u bɛɛ ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la Ni Allah sɔnna ma. mɛ min min f'i ye ni ala k'i yira mɔgɔ t'i fɛ dɛ O ye tiɲɛ ye. Nin ye kuma ye dɛ. ala kɛra ko kullu jinni'in Naam. Mahsud. O ye tiɲɛ ye. ala ka ka hɛrɛ bɛɛ yɔrɔ a sigilen bɛ yen. Hasidiya bɛ yen. min b'i dɔn o na dɔ fɔ min t'i dɔn o bɛ na dɔ fɔ mɛ wa tawakkalna ala Allah Inshallah. Ni Allah sɔnna ma. Inshallah. an jigi sɛmɛ ala ye o tɛ ban O tɛ ban. ala yɛrɛ to kɔrɔla kɔrɔ am yahsuduna an-nasa ala ma ata Allah min fadli a bɛ mɔgɔ hasidiya ni ala ka hɛrɛ di minnu mɛ Kabako. dɔrɔn b'i bolo wa Ayi. o dɔrɔn bɛ ɲɔgɔn bolo Mɔgɔ si. an sabali sa Y'a ye. nisɔndiya min b'an na an tɛ se ka lakali Siga t'a la. an bɛ Bassam fo an bɛ Côte d'Ivoire fo an bɛ diɲɛ bɛɛ fo u ka dɛmɛ n'u ka ŋaniya ɲuman la n ka mɔgɔ ye stade kɔnɔ n'u tun faamana depuis combien de temps Ye Allah. an ka ɲɔgɔn ye nisɔndiya dɔrɔn Siga foyi an t'a ka la. mi ye pari an ka mi ye pari n ko ne tɛ pari an yɛrɛ fɛ ne yɛrɛ temps tɛ n bolo ka taa cérémonie la Oui. o temps tɛ n bolo Oui. mais ko dɔw bɛ yen nin ye jamana ko de ye Allahu akbar. wallahi billahi parrainage miniri ma tile kɔnɔ da hakɛ Ya Allah. ko n bɛ kalifa ma tile kɔnɔ n tɛ se ka taga temps tɛ n bolo Oui. ne yɛrɛ ka temps tɛ n bolo mais ni ɲɔgɔn ko ba a ye taara ye mɔgɔ ba la ala ka mɔgɔ ba la N siga foyi t'a la. n'olu ka ko seli ma i b'a maa ba ko kɛ O ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Y'a ye. dɔw ta dɔgɔyama tɛ u ka yafa ma tɛ de tɛ n bolo Oui. parce que ça s'interprète an m'a sɔn a n'a ye sɔrɔ a ye taara ta ko mɔgɔw tɛ kelen ye koyi Mɔgɔ tɛ kelen a ye. ye faamuyali kɛ N siga t'a la. Hayidara. ala ka min bonya don min na sɔn Siga t'a la. Y'a ye. a kɛ to b'a la salala rasul Wa salim. Ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ. Sehu foli ni waleɲuman dɔn ye e de ta ye. K'an bisimila i fɛ yan nɔ. Bassam. An b'a dɔn foyi tɛ badenya ni sinjiya ni silamɛya ani jɛɲɔgɔn bɛ yen Hayidara cɛ. O la ni sariya ye Sherifila TV hakilila mɔgɔ mɔgɔ ma se yan n'u ye nin jɛmukan in lajɛ u bɛna dɔn mɔgɔ min ye Sheikh Laji Jaa ye ani fana kuma minnu bɛ bɔ a da kɛnɛma so kɔnɔ a bɛɛ ye fɛn kelen de ye. O la an bɛ fɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛ min la Ala ka ɲɛ min la k'i kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'i dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo maa o maa y'a sen don nin baara in na i kɔ i bɛ min kalama i tɛ min kalama Ala ka bɛɛ lajɛlen sara. An bɛ kɔsegin foli kɛ aw ma nin waati in na aw fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an bɛ Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faba la Abidjan an nana Grand Bassam an karamɔgɔ Sheikh Laji Jaa ye ale min tun ye Mawulud 2026 denfa ye an nana ka na bɔ a ye ka na bonyamasegin kumaw lase a ma Ala sɔnna a ma a yɛrɛ ye fɛn in bɛɛ fɔ k'a ban jamukan in n'aw y'a lamɛn aw yɛrɛ kun bɛ lafiya an b'a ɲini Ala fɛ yarabi san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na an nana hɛrɛ min sɔrɔ Ala ka dɔ fara a kan a y'a dabɔ silamɛya kelenya min kama a n'a bonya min kama a yarabi Ala ka a segin a yɛrɛ kun ma a ka laɲini ye fɛn o fɛn Ala ka a bɛɛ lajɛlen sabati o hukumu kɔnɔ an bɛna bɔ kuma na ka se ka mikoro di Shehu ka Madu Dala ma a ka dakuruɲɛ 2 ta an b'a datugu n'o ye ni Ala ka jɛ ye ani aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan wɛrɛ min tɛ nin ye ni Ala ka jɛ ye wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يودعنوا في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم وكلهم من رسول الله
كامس غرفا من البحر أو رشفا من ديامي لي وسلم دائما أبدا بك خير خلق كلهم فإن من جودك دنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم لي وسلم دائما أبدا حبيبك خير خلق كلهم من يتسم بك يا خير الورى شرفا والله حافظه من كل منتقم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله عليه وسلم. يسري فيك دعاء بلواري